Nam. Abra be ko la ka. Ibiri ko. Awo. Di kuma sisan e kɔlɔ n ye ko dɔ lakɔlɔsi tile filanin mɛn na n'a ye musa ka muso ye lolo ale bɛ bɔla le lɛri min b'a diya a bɛ bɔ lɛriw la lɛri min b'a diya a bɛ don et puis n y'a mɛn fana k'a fɔ k'a bɛ kamalen tigɛ la o yɛrɛ tɛ n yɛrɛ ɲa le y'a ye kunna sini donc ngolo bo kalama jel te musul ka ko kalama ko musul be ke ka ko kalama menta fi o continuer donc m'a fait bibe aida e ka memba o be mame Lamine e dun nale bagane ma o ko la o kuma ne a ko ka yala e dɔgɔkɛ bɛ dugu la yan bi e dɔgɔkɛ ta aventure la san joli joli ko muso denmisɛnnin don o kuma a bɛ sigi a yɛrɛ kɔrɔ ten yan wala donc n y'a faamuya komi muso denmisɛnnin don n dɔgɔkɛ musa ye aventure la c'est pour cela a ye ko min kan suruku a ye kani min kan su in tigɛ donc i y'a kalama donc n yalan kole i bagara ne kɔni ma o la non n t'a kalama dɛ n ba n t'a fɛ o ko ka cɛya kɔ yan à partir d'aujourd'hui n t'a fɛ ka cɛ siya kɔ e ka memba o be mame i buramuso tɛ de i t'a wele k'a fɔ a ye ne tɛ foyi kalama a ko la e tɛ foyi kalama ko la e m'a fɔ ko n dɔgɔkɛ voyage la ko be aventure la c'est que ya kalama mais ya kalama o le n t'a fɛ ka mɔgɔ siya kɔ ko y'a mɛn e bɛɛ le b'a ko man yɛrɛ se a suruku k'olu kan kɔni kana ya tuguni dɛ he Lamine i bɛ baga ne ma ko ne b'a kalama e bɛ ne ye a kɔ ka yala n y'o kelen de f'i ɲɛna i dɔgɔkɛ taali san joli nin muso denmisɛnnin tɛ yan a bɛ to a yɛrɛ kɔrɔ ten yan a bɛ taa aw da Faransi ni Amérique la k'aw musow tɔ k'aw taa kɔfilɛ olu la an mana wuli k'an bɛ nin na dɛ et donc e bɛ k'an gosi sisan burankɛ Safi fɛnɛ mun ye nin burankɛ sini wa burankɛ Ibirankɛ jɔn ye Ibirankɛ jɔn ye n'i y'o fɔ n ye sisan ko Ibirankɛ bɛn sugu dɔn mais Safi a kɛra cogo di a ɲininka ya kalama e bɛ min kan e m'a dɔn e bɛ min ka su in kelen so in kɔnɔ yan e m'a dɔn i b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan n t'i bɔtɔla ye tuguni i bɛ taa min jɔn ka kɔɲɔko la jɔn ka denna bɔ la i bɛ taa min tuguni n t'i bɔtɔla ye fana i birankɛ ko kuma de to yen Ibirankɛ tɛ ni bi Ibirankɛ tɛ ni sini regarde-moi ça milo i man long oh ngai Ibirankɛ moro Safi a tɛ fɛn fɔ yɛrɛ min faamu ayiwa a bɛɛ de filɛ i kɔrɔ a bɛ ɲinina ka na ne yɛrɛ bugɔ yan k'i bɛ min na ko ne b'a kalama a bɛɛ de filɛ i kɔrɔ dɛ wa ni burankɛ ma sabali ne bɛ n burankɛ galo yɛrɛ la so in kɔnɔ a bi n'ala cɛ ale kɔnɔ ko mun de don n'i y'an y'i fɛ yan baasi tɛ nin terikɛ ale de ye garisɛgɛ sɔrɔ i dɔgɔmuso fɛ n nana o de da i tulo kan ko bɛɛ ka ɲi bonya la quoi n'a ma k'i ma baasi ne ni nin bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna ne sigilen tɛ yan ne ka va-et-vient ka ca yan ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ a garisɛgɛ la ne yɛrɛ den na bi nin t'a kalo saba an fila kalo saba la bon yanni a ko ka se cogoya dɔ la denwolo ko ni fɛnw mais n tɛ fɛ ka o bɛɛ ka sɔrɔ a la a ka di n ye ka se ka na ni woro ye an ka se k'a ka furusiri n'a ka mariage bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka taa jigin an bara ye o yɛrɛ de y'an ka laɲini ye o de y'an nakun fanba ye ala to daji ye dugumafɛn de ye n ye ka mɛn bolo kɔnɔ wala ye kolama don i ye n dɔgɔmuso Safi Nam. Allahu akbar Lamine ko ne yan na n ye kuma min fɔ kun ba résultat le bɔ ne ye ten o kuma jumɛn komi a ye bamanankan min fɔ n m'a faamuya b'a kɛ kɔnɔ a fɔ cɛ ye a ye segin a kan a y'a répété ça va ça va pas yɛrɛ
Ça va pas, hein? Comme il est interrogé, ani a dɔgɔmuso kun bɛ ɲɔgɔn fɛ bon ala ye garisɛgɛ b'o ni ɲɔgɔn cɛ. Hakɛto dɛ, n ma kuma in faamu. Jɔn dɔgɔmuso? Jɔn dɔgɔmuso wa? a a dɔgɔnin tɛ wa? Bolo kasi ma dɛ, bolo kasi ma dɛ. a bɔn komi garisɛgɛ b'o ni ɲɔgɔn cɛ an ko ko ma ɲi kɛnɛma ko la n'an ka na du kɔnɔ an ka sigi an ka fɔ ni woroko ninnu bɛ kɛ cogoya min na walasa an ka se ka bɛn o la komi ne yɛrɛ n terikɛ ye. ne tɛ sigi quoi ne ka va et vient ka ca yanni Côte d'Ivoire cɛ kɔnɔ bɛ kalo 3 la ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a furu dɔrɔn a ka taa jigin an fɛ yen o de sutura o de y'an yɛrɛ ka laɲini ye. Ayiwa, an ka sotigi filɛ an n'o k'a ɲɛnabɔ ne tɛ foyi kalama nin na. I tɛ fɔ kalama la i ye ko kalama na mɛn ka jugu ni nin ye n fa i kala ye mɛn kɛla n t'a fɛ ka ye yan même pas une minute n dɔgɔkɛ min bɛ faransi ko musa muso le nin ye n ta nɔrɔla direct o muso le bɛ nin ye n t'a fɔ a ye bi n t'a fɔ a ye sini n'a ka ye diya a ye taa n'a ye donc comment dirais-je 30 secondes donc allez a ye yan bila i fa jɔnni e fa jɔnni i di yan bila o bɛ taa bila a yi di n ka so bila o bɛ taa bila quel bonya bonya ba t'a rɔ ko bonya ale ale ta ale a ye saba bɛɛ ale i b'a fɔ ma ko i man kelen i fa jɔnni i fa jɔnni ale tɛmi i tɛmɛ o bɛ tɛmɛ i tɛmɛ o bɛ tɛmɛ iya voilà ya bi maintenant ka ko dia la ka na ki de fene bolo feta wa ya me ay be kele E ko nale bagane ma o ko la lamini ne b'a ko ka yala o be ne de y'a gɛn k'a bila la ni ye n tɔgɔ sɔrɔ i da ni ko in na n kana tɔgɔ sɔrɔ i da ni ko in na bilen dɛ n t'a kalama e b'a fɛ ka kɛ ikini bolo mana dagaw sigi bi kɔni yɛrɛ bɛ gbaa dɔn bi n y'a f'i ɲɛna et puis i b'a fɔ ko n biramuso ko n dɔgɔmuso o tɛ n dɔgɔmuso ye o ye n mamuso le ye bari n fɔra fa fɔra den mɛnu a bɛɛ kanikɛla cɛ muso a bɛɛ kanikɛla i la yɔrɔ k'a fɔ ko n dɔgɔmuso n ye yan a bɛɛ ka ɲama bi kɔni n yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn n y'a f'i ɲɛna kelen gɛnna fɛn bila a bila Musa ba ni ke na tɛ baasi tɛ yen awɔ o tuma fɛ bana le bɛ ne kan wa k'a mɔ ayi foyi tɛ n na e tun bɛ kaso de la ayi n kun tɛ kaso la ma musa i la nali ɲa mɛ tɛ ne ma ni ɲa ye dɛ kɔrɔ hali i k'an fo fɔlɔ quoi n biri fo bo an fo ne de maa de donnen e ka yan i ka kan i k'an fo de fɔlɔ mɔgɔ sɛbɛn ni cɛ kelen kana tɛ yen awɔ kɔrɔ i tɛ n sanba la i tɛ telefɔni kɛla la ma mais musa est-ce que i nana avion de kɔnɔ fɔlɔ yɛrɛ n kɔrɔ n nana avion de la alhamdulilah rabil alamin ayi musa wala i nana se ne ma peut-être Francis sena cela il y a salaire e ka bon dɔ la comment dire ça climatiseur bila kɔnɔ ko il y a salaire Musa n kɔrɔ yani parti kelen ne ye min fɔ o la min fɔlɔ ba donc sina masila min bɛ i nana wele fɛrɛ ba o bɛ mun ale parika ma ne fo parika bɛ ne fo mais ile tɛ dɛ ile bi tɛ ile sini tɛ parce que man ɲa ye fewu man ɲa ye wallahi man ɲa ye jadi kata ini masa ya mana surla Musa non c'est pas la peine vraiment Nengok papa nana. Boleh lebih. ça va Ça va. ça va ouais Papa. ouais ouais ah madame Ledo ouais
madame de di unye minye pita Madame koro ka madame papa ite woni foi imina ai jonga de dala nigga papa hey Musa nkoro akira fama ide ke amri fo mara abra foli ke men ne man ni nyaibu ni jolure tare do mobli kamina toge papa ike na la sema fa ide ke ko na la sema ko momli papa ni bela di nga nyuma nduna so ouais chaleur bien mobili ko ta to takana mobli wa mobli voilà ni mobili jora dala ne fe la wo kubaru ga daro la da sangane chaleur of the ventilo blay ike koro na la male ite men kalama koro sabali ye sabali muna koro sabali koro balan dembe ti fo sabali bebe fo na be ma fo wala kante dia mena la ni tura la bebe nyon da fe ite sabali ansi taga ma no ne yani ki sigi kuma mugula ya reke yere ka taga wala ne tun ya dɔn kelen bɛɛ ten n tɛ o ma intéressé n ka tɛrɛ min bɛ n bolo n ka lu min jɔlen tun bɛ n bolo karabankɔrɔ ni n y'a feere tile ka taa walayi comment intéressé n yɛrɛ tun bɛ taa ne mi bali tagali la dɛ fɛrɛ kɛ i ka wuli ka taa ale tun tɛ fagaraji la n'a sɔrɔ ni kun ye na cogo bɛɛ lajɛlen wala ale yɛrɛ kɛ kɛ i na ni nafa foyi ma kɛ ne kan nisɔndiya yɛrɛ ma kɛ foyi ni kun y'a dɔn hali n tɛ boli k'an bari la n yɛrɛ ye barila digila na fo k'an faga ma diya ne y'ale dɔɔni Rosi shukura kuma jumɛn na bɛ filan da yɔrɔ ma sisan ne kɔrɔkɛ ka dɔgɔya e ka ne dɔgɔya n b'i ci i b'a faamu Musa nfa ile mɔgɔ sɛbɛ ye Musa ye mɔgɔkoloya la Faransi a muso fana ye mɔgɔkoloya la Maliba la ya a muso dɔ ta muso kɔnɔma ale ten ya i muso kɔnɔma ale ten i tɛ mɛn kalama aha Rosi wala ne ma fɔ dɛ i ma mɛn ne la dɛ ne kɔnɔ ko mun ne bɛ to fari diɲɛ na e nana ni mun ye e nana ni mun ye kɔrɔ ye n ka du ci n kɔ kɔrɔ ye n ka du ci n kɔ ne ka jugu kɔrɔ ye n jigi k'i ye balimaya la ala n k'i hakili to n ka denbaya la ala sabu taara banikɔrɔ la ala a filɛ n ye samatɛli da i ka dugumatɛli la a t'a mɛn n'o se n ka du ci n burankɛ yɛrɛ b'a bɛɛ kalama e b'a bɛɛ kalama ne e b'a kalama ne i ka tɔgɔ la ne de e b'a kalama ne mais non c'est pas vrai n burankɛ ɲininka Rosi sɔnna ka ne janfa n burankɛ b'a kalama n dɔn Rosi sɔnna ka ne janfa n burankɛ kɔni b'a kalama i ka tɔgɔ la ne de i ka tɔgɔ la ne bi i ka tɔgɔ la sen n t'a kalama dɛ a kɔnɔma de n t'a kalama n'aw balo kun tɛ ne na n'aw balo kun tɛ na ale tun fagara muso fana ale tun fagara a bɛɛ ka ɲama i nan de to komi n fale baba kankan zoro à la base n kɔrɔ i bɔra n jigi kɔrɔ balimaya la n jiboli jigi kɔrɔ di n kɔrɔ i bɔra n jigi kɔrɔ cogo di kɔrɔ cogo di na ye ne na n kɔrɔ na ye ne na ka bɔ Paris na téléphone tɛ sunu n bɛ safi kɔli n bɛ safi wele sa bɛɛ na cɛ min ye kɔnɔ da o bɔra yan kunna sini cɛ min ye kɔnɔ da i la ne mun kalama cɛ min kɔnɔ da i la cɛ min kɔnɔ da la o le nana yan a n'a di ɲɔgɔn kɛ n kɔrɔ e ma se ka mugu ci o la wala
Korade ne jafa balimala. E ma morifa san. Korade ne jafa. Eh ne tade. Korade ne jafa. Ne tade. Jo jafa. Korade jafa balimala. Jo jafa. Korade jafa balimala. Ne jafa ne. Eh ala. Ne ibara de ma. Eh ala. Regarde moi ça. Eh ala. Ibara ne ma. Ibara yere ma. Matana. Tu regardes ça. Regarde moi ça. Muso kono ma. Matana ba. Matana. Chaleur, hein? Ouais, c'est chaud. Non, c'est chaud ici, quoi, wallahi. Non. Ma famille a caillé. Ouais. Yen janfa balimala. Voilà, vraiment. Yen toro yere. Diɲɛ nafolo foyi tɛ ni ne m'a ɲini k'a di ninnu ma. Ouais, mais n ka bɛɛ bɛ kɛ ne yɛrɛ ɲɛna. Voilà. I bɛ si ɲɛna Faransi ka tile ɲɛna Faransi. I bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ. I b'a kɛ faso kɔnɔ mɔgɔ minnu ye n'a fɔra k'olu kɛr'i janfabaga ye a ma nɔgɔn dɛ. Voilà, tu vois. N furumuso fɛnɛ ka den sɔrɔ n kɔrɔ. Ala kan ye n tɔɔrɔ. A ye n tɔɔrɔ. Ni n ko n ka ma tɔɔrɔ n ye nkalon tigɛ. Ouais. N sara de quoi. Ni Ala de cɛ. Mais Musa. E ka ko in an ka ko in ta ni hakili ye fɔlɔ. E k'i hakili sigi, i y'a faamu. Ani i dusu bɔ. Kana i dusu bɔ, i y'a mɛn. An ka ko in to dɔɔnin dɔɔnin, i y'a faamu. Mais ni ma dusu bɔ n bɛ mun de kɛ? Diɲɛ mun de bɛ ni ne ma min kɛ ninnu ye du kɔnɔ? I ye fɛn camanba de kɛ. E yɛrɛ b'a bɛɛ lajɛlen kalama ni n bɛ nafolo bila n b'a bɛɛ di de ma e b'a ci. Ouais. Hali kɔsa in na n ye 6 millions ci u ma n k'u ka balo sɔngɔ. A cira awɔ. N y'a ci n kɔrɔ Lamini ma. E jɔn de taara ci? Tɛ yan. N'a fɔra ko ne muso de taara kɛ n janfabaga ye ka n kɔrɔ Lamini to yen k'o ye den sɔrɔ. O bɛ mɔgɔ faga dɛ. Nafa jumɛn de yera ne ka Faransi taga la? Ko mun kɛra kabako yɛrɛ ne yɛrɛ kuma yɛrɛ tɛ ne ta nka an ka hakili sigi hali an ka ko ɲini dɔɔnin o de ka fisa i y'a faamu kana dusu bila hakili ma. Musa le tɛ? Ouais, Musa. I kɔrɔkɛ kun y'i ka ngaliko fɔ n ɲɛna. Vocal la. Somɔgɔw? E jɔn ye? I kɔrɔkɛ ka muso. Awɔ. N kɔrɔkɛ jumɛn? I kɔrɔkɛ fila bɛ yan. N kɔrɔ Lamini. Cogo di ta? Ala muso de de. Ne bɛ Safi de. Ayi Safi wa? A n'o kɔnɔ la ne le la. I ko mun? A n'o kɔnɔ la ne le la. Ko n tɛ donna so kɔnɔ. I ma nin fɛnɛ mɛn. I tulo tɛ nin kuma fɛnɛ la? A tɛ tɛmɛ nin. Le dutigi ka baara ye? I kɔrɔ Lamini le nɔ dɛ. A barika Ala ye. Faransi ka ɲi. Tɔɔrɔ su la. I ka kɛnɛ. Baasi foyi tɛ yen. Non, i ye mɔgɔ ɲɛnɛma de. I ne den ɲumanba de ta. Nin ka kuma mɛn. K'ale kɔnɔman don. N kɔrɔ Lamini den na. N bɛ t'i yira a muso la n'an ka taa. Non, c'est pas possible. Mais cette famille est maudite. Allah dit. Tu veux qu'il y ait un aventure là, tu peux voir le plan. Tu peux faire un tour là, tu peux là. Comment? Voilà, vous tenez bien sûr, voilà. Ah ouais. Ah, vous avez un ami. Ah, ya. Kɔrɔ a bɛ yen nɔ a bɛ yen. Kɔrɔ. Musa donna o, a donna ni muso in donna. N y'a ye. Muso dɔ bɛ taa sa a bɛ nkalon kɛmɛ n t'a bɛɛ la ka kalan kun na. Nkalon wa?
Tolong folale, kona yo karain, ne sentaro mbulu taro. Entara, E koro tami. Entara. E ti do sokona. Bita odi. Nin do an. Ko ba do wa? Mon tirum sore do. Bon koro lamini kelen no ka kono dan na. Fatimu. La ilaha illallah Muhammad Lamine. Safi. Allah. Ya tungo be bi bala bala ngaso wata kana sa jeni ngura mi nyongo nguru paya la ngaso kana no. Adaka di bela fo tankuma. Ile cha kalama kile kono male. A kalama ba. Ila kono ta cha wada fe cha kalama. Besele ma. Ne fike muso koro blale. Ne chebele fo kanka. Ikomu. Rose ikomu. Ne feo kanga. Ayi. Ha? Ayi. Nkoro. Kono e borane ci koro de. Musa. Ni fente ko nya be famia. Bien together. On si da palinte. Ni ka yambe ko fente kala tourner la tiya. Sale be tamala ni be. Ambe ni nyon. Kanya yi. Le shiro kote. Na le bra buntu. Koron kelen ka dana ya bari dai ka. Balima ya kono. Foni dinera. Be wole di dinela le. Sigi badiya keni femendi ambe na kelen fakile. Singi do kuma jigini ne. Nati bonde. Ko fiye. Koro tuma manogo. Vraiment. Oba. Ni kita dugo na china. France be chugo amina. Nene bangwa. Kongo bangwa toro bangwa. Musa. Ahora sare ile nya be ya. Malla ya bon oya. Ka be bola. Ani le te ne ka funga kana bodu. Nkoro e folo di maji ala. Ai. Musa. Ni mane akiji odo. Ne ko ni be men fo. Ni li na kele fate. Donc on est ici kele. C'est tout. Na ko wulu lamina. Amula kale. Fa bien ñogo ñi de ile ya fa de. Badiya golema. Wallahi badiya golema. C'est tan may. Oh. Mo. Ça va bien? Comment tu vas? Ne nana ka ba France munay mana fo. Men tu ya urila. Ah non, क्या करा पमाय कोई? Wallahi sawa. Ah ouais. Mo. Che kera pamaay de. Ko be chugudi. Korbashite. Madame ni dem sanu. Ça va? Ça va alhamdulillah. Sigara be. Ya. Ah. Ni yawri dama ka benadi. Wallahi. Mo mo sabadu. Mo sabadu. Mo sabale mawri de. Voilà. Mo inali jarani. Alhamdulillah. Mo eni ne dem saniya de ke. Ka ta dem sana la fo kana korobaya. Ko chama mo kono de. Ne confiance di de e kan e mo. E bo kalama an ka famille men ni chugula. Du men ni chugula ne korake be ni chugula. E ti se kana ko an ka famille na be. Musa. Awa du yi metugum. Ne ti ga nan ko ni la marato na ne ga dinje ko ne be bono e karo kono kono o sigi awa du na. E korake ti mo nyana. A muso ti mo nyana. E muso ti mo nyana. Du be flani ne be na
kana n yɛrɛ don la e bɛ k'a fɔ k'a ɲagaminen don cogo min na ne tɔgɔ tun tɛna to a la ti don o la dɛ. Mawo kɔrɔ i ka kuma ye tiɲɛ fɔ kɔnɔ tiɲɛ wɛrɛ b'an ye dɛ ne tɛ mɔgɔ di n sɔnn'o ma n bɛrɛmuso tɛ mɔgɔ di n sɔnn'o ma kɔnɔ muso safi fana tɛ mɔgɔ di ma yɔrɔ o ɲɛ ye i m'o ɲɛ ye i bɛ fɛ k'o de ɲɛ ye yɔrɔ mais i sigi i bɛna ɲɛ ye mais i tɛna ɲɛ ye ne de bolo. I t'i dabɔ nin kuma ninnu na i k'i yɛrɛ bonya i k'i yɛrɛ bila kɔrɔya place la terikɛ an ka taa e bɛ taa min n ye n to Paris n ye terrain 4 san n y'a bɛɛ lajɛlen jɔ n y'a bɛɛ wari ci maaw de ma alhamdulilayi rabil alamin a y'a bɛɛ jɔ ka ban n bɛ fɛ ka na so ninnu lajɛ ala sago i sago n kɔrɔ. alhamdulilayi rabil alamin kono yinna safe ka ne kam ko homme de confiance segi bro ila kana ka ne toya ka muso toya ki muso toya ka ta wuri ta ko di mo gram ko so joyi se ke te kala na ngala mata ganna wallahi musa jorama Nostra Damis. Ouais, Rose. Depuis ne rebiga yeta bali fadoro ni be. Non, ni be yeta de ça. Merci. Voilà, y a pas de quoi, tu vois. Depuis ne yido. Ne roke e kuma ba de quoi. Ouais. Bonjour là, mais saraka demu na ni ga wanti sika to wore foi. Ni to fui la bofu sa fui ako. Ayi bon, amu barala mais ko te kelen dron quoi. Maya. Sino kabi ne yɛrɛ ɲɛ sura i ka quoi a kɛra i n'a fɔ ko courant dɔ de ne yɛrɛ minɛ ka ko kiw a kɛra i n'a fɔ an taara ɲɔgɔn kan sino Faransi ni yan ka jan dɛ Ka jan. non ayi non e kɔni bon problème min b'a la i bɛ ka kɔnɔmaya kuma min fɔ o ko ye jumɛn Kɔnɔmaya ko wa ni ka gawa dɔrɔn de ɲɛgɛ i b'a ka kɔnɔmaya in kɔnɔ tiɲɛ ka ko Bamakɔ bi yan ni erojan san b'a bɔ yen nɔ ala tɛ gɛlɛya yɛrɛ ok problème foyi t'a la u ko yɛrɛ ka nɔgɔ ka ban n'i bila ka taa Faransi n y'o ko nɔgɔyalen ka ban awɔ wayi non ayi non nin bɛ i ta ye awɔ ne de y'a f'i ye wala fo non ne hɛrɛ mɔgɔ de quoi ne bi ne ɲɛ jɛrɛ kan ne ko wallahi ni ye ne wurasi ni ne ayi baara ɲɛna koyi an mɔgɔ fila de don wallahi awɔ aw ayi non donc naga dɛbɛ ka dɔn di ma ayi ka i jose d'amour naga bon nin bɛɛ ye ta de bɛ ne ta ye awɔ ni bɛ non terikɛ e sɔnna ka nin kɛ ne na Musa tɛna ka tiɲɛ f'i ɲɛna kana n sɔrɔ an ka paix la k'i b'anw déranger n'i ma sabali ne bɛ ye yan ne Dawuda Bukari bɛ denmisɛnninw labɔ bɛ kabakuru fɛrɛ wulila sa k'e bɛna n tɔɔrɔ Rose e sɔnna ka ne janfa dɔwɛrɛ tɛ ne n'i cɛ silamɛ furusiri dɔrɔn kɔ koyi o de sara a mɛnna yɛrɛ san 5 kun fɛ Rose o furusiri yɛrɛ o tile banna san 5 balani b'i bolo so kɔnɔ k'i bɛna n déranger ni wɔɔrɔ min ye n diya n bɛ taa ye ko n bɛna n diya ko kɛ k'e bɛ n bali diya ko la kabako de ni da nin kan b'i faga i y'a mɛn Rose ne ya mɔgɔ tɛ kɛlɛ kɛ muso nɔfɛ Bamakɔ yan e bɛ yan
be muso di ma mun shuga usani ni yana ma mais mo e maniya ni ko kai e be Bamako ya ne be ya be muso di ma mun shuga usani ni mo la te Bamako foi mu ni chama gera koy mo e maniye yame ibla lezila ni me Paris ni me ne de ka chambre kɔnɔ a bɛ sine kɛ ka chambre kɔnɔ ye o kana ne janfa kana mole na yɛrɛ kana mole kana stress yɛrɛ mais cɛ bɛ sine de bolo n ka chambre kɔnɔ Paris ni bɛɛ bɛ ban e ye waritigi de ye mɔgɔ tɛ ninnu kuma kɛ Mbure marame. Wallahi. Wala tere chilale. Ko kala men ko men kono fini mila. Ele ya la minne. Ndoko ke nani, ndoko ke musa nani. Kita nya fo yi. Ko ile kono mai ne de. Mbure ila afela nga fo chugodi. Ami na molo ya. Eno te kono la na ba. Itere wala silana bona lomina. Ki dugo imusola. Ki wala wayasila. Etente sala na bona. Ino kono la na wato ala afola musa yake. Me mame yayi. Musa ni poile mana kabo France. Mbude. Ni ala. Na me ko musa na le fem bale na le musa ku. Na le ne na pese lige wari. Ani nga fem bela jele. Mbude, iya bedia. No te wato la afola famayi. Famayi le ambola nyogona. Ete se kono la ne la kwao. Na fabu. Donc itu bara men kundo ke bara na kabo France. Abada leo. Na ye abada na wa na le ni fem bade. E ni ala France takla bena onyale. Mbure. Mumuli tabulo moto tabulo nekaso. Ali nekaso ni singbelin tabulo. Anan de ko min fale babo kanga. Enfra to jula. Mbure, itene nyala minila. Na wadi uwenye fama yiwelila. No. Masi fama la tagama. Ete se kono la ne la ki baro. Itera ke la lomina akadi yeu. Ete de wala sila ne la sojula do ma akadi. Mten kama jigila mbure. We am flale ni nyonte. Mi maka ko famusa yi. Nya fola li shini. Ile fana. Nya fola. I dogani alona ki ko godonom. No. Ata do ki ko godom na ba. Au kalama. Ato kalama. Ika no na yarabi. Mbure. Mbure na kunya na bo. Uwe nwa to la afali muso ni musaye. Ayi. Mashuro. Mbure na wadi. No imenkela, Dr. Kuba, Pinke Kuba, ni ka ne re tinya emprunte ngule. Meye fo ni ka ni mine yawan free. Kita go bitana. Mbure nte telefoni minela. No ma sambula ekela na. Ma gole wadi la. Wadi dogo ke ku. Wadi ta ku. Wadi aku. Fanta. Mbure kana ne ke lala to disa. Kana nyaye. Wallahi anani kum danka de kum pale babu kankan. Emprunta jula ni ala. Ese ke kuma nka. Mbure ukano go wato fama ibe na mbanye na boy. Fere sabari. No, kunuke. Mbure atonwa. No. Kunuke. Mbure na wadi diange uwe wato. No, sabiri karti ba. Jine si ba bela confiance no, donc ne kafuke na yarabi la ibena yarabi. Mbure akhe. Yo, fanta. Ayira marasulah. Kuno si ngol man me. Fanta. Jaga jamana yang mana mana? Oleh itu juga kuy. Sadar pada pe jamana yang mana walai. Weh. Sadar pada pe jamana yang mana walai. Itu sapi dia. Ne bolonge yang ngadu masere de. Jai fene jogo beta. Mau? Jangan tanya ne masih na ngi ko na muso ko jogo. Ola bali yere la. Ni mu yesa musa. I muso tene de yame a. I muso kono ko la do fola ne ti muso ide.
Afan ni anga tu chile. Mana ka dube mo langolo de ta. E Allah kana nunu na mesa. Ni rena kogule ni. E Allah. Ni mo suni. Bebe ni to isa. Ay ni tan suni meni la dimi. Nkoro. Naam. Ni ay nyawla sigi. Baasi tɛ. Du kunkanko de don. Ne bɔra Faransi ka na. N nana ko minnu sɔrɔ an ɲa n yɛrɛ b'o dɔn. Nka a kun ka di ne ye ko o ko kɛra an ka ɲinɛ nin bɛɛ kɔ. Ni Ala ka latigɛ de ye an k'a bila laminɛn kɔnɔ. Min y'i buramuso ye n'a yɛrɛ ye kuma caman caman fɔ an ye ko caman kɛ. Nka a yɛrɛ hakilina ye mun ye a kungo de ko n ka ma dɔ wɛrɛ k'ale nɔfɛ ni furusiri tɛ. A ko ten tɔ. Nka alhamdulilayi rabbil alamina n ye du dɔw jɔ. Ni Ala sɔnna ma alamisa natan n ye muso furu. Alamisa natan y'a ka kɔɲɔ ye. A kun ka di ne ye ka yɛlɛma ye. Nka n tɛ se ka sɔn e ka yɛlɛma n ka du kɔnɔ n kɔrɔ. Awɔ. Ka sababu kɛ muso min b'e bolo ni n man cogo dɔn ne ni muso in donna dɔrɔn n ye muso min furu a muso in jogo ta. Min ye Rose fana ye yan ye faso duba de ye. N'a ka d'a ye a bɛ se ka to yan. N'a man d'a ye yɔrɔ min ka d'a ye a ka taa yen. Ni Ala sɔnna ma alamisa natan ne muso bɛ don. Nka muso in b'a fɛ k'a yir'i la n ye maaw wele maaw ni muso in bɛ se yan ni Ala sɔnna ma n kɔrɔ bonya don ka da i tulo kan. Bɔn kɔnɔ kan ne yɛrɛ tun b'o de fɔ ne fana ye cɛ sɔrɔ minnu wele ne bɛna n'u ka woro ye. Musa. Na mun kɔrɔ. N'i ka kɔrɔfɔ faamu. N kɔrɔ ka fa sumara. Kɔnɔ a ye su ban su dɔ filɛ fɔ la. Donc fa ma suma. Amadu tile bon ça va ko bɛ cogo di terikɛ ko bɛ a b'a kan a chérie Mawo ko bɛ cogo di ça va yani a kɛra kuma ye dɛ somɔgɔw e b'a muso la bɛ ye ok alhamdulilah n kɔrɔ baasi tɛ n kan ka muso min furu ale de sigilen filɛ nin ye. Musa. Na mun kɔrɔ. E ka muso furu n bɛ susa ma dɛ mais i la muso ta tɛ nin di. N kɔrɔ mun kama. Ye Fanta min ta wolo ka na Safi sɔrɔ k'a yira k'a la. Fanta denmuso le nin di. E ko mun. N ye kɔnɔ la Fanta min na Fanta denmuso le nin di. Donc furuko ye ne n'o ba de tɛ ele tɛ dɛ muso wɛrɛ ɲini. Musa i yɛrɛ kɛ cɛ. Ale ye kɔnɔ da nin ba la o ye manamana ko de ye. E ta ye sɛbɛ de ye o ye Ala sira de ye. Mɔgɔ tɛ sɛbɛ dabila manamana ko la dɛ i ka muso furu. Ça c'est vrai. Mawo ne yɛrɛ la ni b'ale tun b'i la. Wallahi Mawo mais b'an jigi tigɛ. Ma an tile. Ça va. Kɔrɔ ne ye mɔgɔ sugu ye. Ne y'i dan tigɛ sisan i b'a dɔn mɔgɔ sugu min ye. I b'a dɔn ne tɛ. O bɛ kɛ cogo di. Ok basigi wɛrɛ tɛ Rose de ye wele
k'a kɔrɔkɛ dɔ bɔra faransi ka na komi Rose yɛrɛ kɔnɔman don ne den na siɲɛ fɔlɔ la an bɔra yan a kɔrɔkɛ mun tun bɛ yan u m'a diya n na mɛ a ko k'a kɔrɔkɛ dɔ bɔra faransi ka na k'aw bɛ erreur na bi ko an ka na k'a bɛɛ ka kɛ kelen ye parce que ne mago b'a la ka Rose furu ka taga n'a ye fɛ yen n terikɛ o tɛ u ye kuma min fɔ maaw ye i y'a mɛn wa? Ne y'a mɛn. Nin ye bidenw jogo de ye wa ou bien Mali laadaw de yɛlɛmana? Diɲɛ yɛrɛ de bɛ kasi. Rose dɔwɛrɛ tɛ nin na i b'a fɔ de ko Ala ka furu ni si. Rose Ala k'i ni hɛrɛ bɛn. Ne tɛ maloya la fa wala minɛ n y'a ko bannen ye ele tɛ se bɔla ka ne to an fa ka so sugu nin kɔnɔ yan i bɛ wari d'u ma n bɛ n ka fan ta furu yanni a kɔnɔ ka bandaya donc a ka taa bɔ so kura kɔnɔ ye komu e b'i fan ta furu de la a ɲuman la kɛ awɔ ka nɔgɔ alhamdulilayi rabbil alamin n'o don bɛɛ ka to n'i ta ye i fana tɛ mun kalama dɛ i fana tɔtɔra de filɛ Kuran ka du in bɛ tan de koyi. Dunya papa i fana ka na n'i yɛrɛ tɔɔrɔ la an ka taa ni ɲɔgɔn ye Allahu akbar ayiwa aw tɛ kuma dɔ di ne ma mun di ma Rose an la ayi ta Musa n kɔrɔ sini wari di ni la furusiri kɛ alamisalo jumalo ne bɛ n ka furusiri kɛ Muze la furusiri ma bɔ dɛ o tɛ baasi ye Musa faamuya n y'a mɛn n kɔrɔ i na den malen de donc hali ni furu bɔra sisan ni ne ye nin na furu ni ne sara yala ile de se panta tala n kɔrɔ n t'a ta tisa tala ka n t'a ta mawlo ko so donc tisa ni furu la n bɛ nin ta ko in kɔrɔ kɔrɔ n ko n bɛ nin de fɛ Mali mun bɛ bɛn n tɛ muso si fɛ ni nin tɛ yala ne sara ne sara lu mɛ na bɛ ne kun yala bɛ se ko ne se bɛ se ni muso tala ne ta ye sɛbɛ de ne ta ye suna ni farida de n kɔrɔ donc ne le tɛ mara e ka malangolonya de ye nin si ma Musa i ka malangolonya de ye nin si ma kan ne ni muso ko la e ma den sɔrɔ a fɛ k'i to manamana ko de la n ba musa bɛ kan ne ni muso ko la e ma den sɔrɔ a fɛ k'i to manamana ko de la wallahi ban ne ni muso ko la mbi